Radio Arc-en-Ciel Buguni n'a lamini ka danaya dalen bɛ arajo min kan kunnafoni ɲuman dili la jɛmukan nafamaw ladili ni bilasiralikanw bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ fɔlisen dumanw ka lamɛnbaaw lanisɔndiya wa Buguni yan ni aw bɛ fɛ aw n'aw bolofɛnw ka lakodɔn aw bɛ baara Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye ni ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Olu dankun nɔkolon tɛ. Dankun b'a ɲininka sira fila bɛn nɛgɛ karafe sira fila bɛn bɛɛ lajɛlen tɛ dankun ye an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di dosokɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Buguni a n'a nɔkanduguw la Manden ani Wasolo gingirilen fils musɛgɛni kankuru maɲumabaliw tɛgɛ la jelimaw an bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la nin waati in na nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ kungo cɛ olu ye ka ka fɔ an ka somaw domaw wɛnbaw jinɛbonda 330 tigilamaw fo ka taa se an ka dosokɔni kanubaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔlen lafasaba ni kɔrɔlen labatobaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo Mandenkaden yɛrɛ yɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ bi wulada in na cɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Kɔkɛncinin Ayidara ale ma Yaya Samakɛ Sanankoronin Yaya Burama Kulubali Prince le Saoudien nin waati in na dankɔrɔba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ réseau Mamilɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na tonton Bekayi Kɔnɛ réseau Mamilɔn ɲɛmaaba a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na arajo Tisana Bamakɔkaw fɛ yen ni ka Amadu Ture tigɛw to nɛgɛw karafe la ye jigiya minɛn talen bɛ ni ka sigi an ka donsoya dɛmɛtɔn belebelebaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la association jigiya bulon Sɛki Umaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nin waati in na an bɛ Buguni donsobaw fɛn fɛn bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mori Moribo Jan Moribo Simaga an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Adama Nankɔ Kulubali Saka Jakite Sato fo ka taa se Basi Jakite ale ma ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Filabilakaw ka Mɛnkɔrɔ Jakite dankɔrɔba in an b'a sɔrɔ ni ka fo filabilakaw fɛ yen nin waati in na ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ ka fɔ an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na an b'u bɛɛ sɔrɔ ni ka u fo Balakɔrɔ Sedu Bajinɛbaden yɔrɔ ka fɔ kumatigi an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na Turuba kumatigi de ko don Yirabatigi ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ ka fɔ Jigakɔrɔ siw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲɛjiri nin waati in na dankɔrɔba in ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Bugunikaw ka Jafrɛn Burama Sidibe Jafrɛnbatigi an b'a sɔrɔ ni k'a fo Tiripani yɔrɔden ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ Elhaji Soliba Fɔnba Gamaden ɲɔgɔn ye balo Modibo ni Zumana Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sirakɔrɔ Solomani Tarawele i ka dɔn k'a fɔ Lalabiya kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi wulada in na nɛgɛ karafe ni kuma galama o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama ne bɛna n ka kalanden baro daminɛ ni aw ye ni ka a dɔn dɔɔni baro yarɔ bi barow kɔnɔnaw ka ca kosɛbɛ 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 i ka dɔn k'a fɔ an ni Abu Lalabi ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ yarɔ nin waati in na bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen an ye bolodi ɲɔgɔnma kura kɛ tuguni kɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔ ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 19 n'o sera sanga 20 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ fayida gɛrɛgɛrɛ jiri bi ni Ala sɔnna ma an bɛna baro kɛ o kan ni banajugu minnu bɛ ka dɔn k'a fɔ bunadamadenw kan nin waati in na ka dɔn k'a fɔ k'a di bunadamadenw bɛɛ lajɛlen ye ka dɔn k'a fɔ banabaatɔ ni banabaatɔ somaw fo ka taa se ka dɔn k'a fɔ garijɛgɛ duman ɲinibaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi ni kɛ i tulo kɛrɛbɔ sigi bi ni Ala sɔnna ma yarɔ ani funankɛnin dɔ fana an ni o ye tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛna jɛ an ni o fana bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka dɔn k'a fɔ kumaso belebeleba in ale kɔnɔ yan. O funankɛnin nin k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ Buguni mara kɔnɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlo, Kɔlɔkaw ka Amadu Sangare, k'a dɔn k'a fɔ turabudala don, jiritigi don, ni Ala sɔnna a ma, ani Amadu Sangare fana, ɔ an tun ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi, nka ni Ala sɔnna a ma, ɔ ni a kɛra cogo minnu na, k'a dɔn k'a fɔ komi an bɛ jɛmukan kɔnɔ, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna o da kanubaw tulo kan, ni Ala ma basi wɛrɛ yɛrɛ fana kɛ, sini ko Ala ni dankɔrɔba in fana bɛna baro kɛ ni o ye Amadu Sangare, k'a dɔn k'a fɔ ni o fana ye bolodiɲɔgɔnma kuraw fana kɛ, k'a dɔn k'a fɔ an ka jɛmukan belebele in ale kɔnɔ. Donsow, a bɛ kɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ, somaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ, wayibaw, domaw, fo ka taa sankamuruden kalatuguma dɔnni dun bɛ fɛn fɛn ni olu bɛ, k'a dɔn k'a fɔ ani nin funankɛnin fitinin nin, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, barisabula ale de ye baara in kanu k'a kɛ k'a kalan ni k'a ɲɛdɔn. K'a dɔn k'a fɔ ani dankɔrɔba in bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kɔlɔ Amadu, turabutigi don, jiritigi don, ni Ala sɔnna a ma. Karamɔgɔw, aw ni ko, ni Ala sɔnna a ma, baro kɔnɔ an bɛna tɔw fana da aw tulo kan. K'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ni waati in gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔba dɔw fana tun bɛ anw fɛ, k'a dɔn k'a fɔ Mali la yan, k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ dogolen tun tɛ, ni ale fa tun ye Kuruka Sedu Waraba Caco, ni Ala ye dankɔrɔbaw fana miniji dɔgɔya, k'a dɔn k'a fɔ o denkɛ ni o ye Vieux Jakite, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Waraba Caco ka Vieux ye. K'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ye soto alamisadon, k'a dɔn k'a fɔ sugoyaw bɛɛ lajɛlen kɛra, k'a dɔn k'a fɔ kununko Bamakɔkaw fɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ Waraba Caco ka denbaya la, u ye dankɔrɔba in fure da, k'a dɔn k'a fɔ a fa kɛrɛfɛ, ni o ye Vieux Jakite ye. K'a dɔn k'a fɔ an fana bɛna an da don kunkun ɲɛɲɛw fana na bi, ka o di kanuba ni ladiyabaw ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, i y'a dɔn k'a fɔ an bɛ tɛmɛ ni fɔli ye ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Aw ni ko. Donso jeni sogo i faga la. Donso jeni sogo i faga la. Donso jeni sogo i faga la. Musa ma ɲini tankolu donso sogo i faga la. Amara wo sɔngɔn dɔ da wuli. Kulatɛ yaw Musa ma ɲini Ntobugu jafɛn sense wuli la. Nɛgɛsama ɲini ka gosi ɲaga tɛ fo sogo ile boli. Sɔngɔ ɲɛnakɔrɔlen wulala. Sɔngɔ bubu dabi ye boli la. Ɲɛnakɔrɔbana kalata muri muri de wɔyɔ kan. A waduru bugu ni muri na sogo i ba faga. Kulubali Musa dabi ye boli la. Musa ma ɲini sogo ye boli. Sirimana cɛfɛn jango dabi ye boli la. Bangoni lasibilen sogo ye boli. Ma bolokolo jigi sobi ko sogo ye boli la. Donso dabe ye wɔyɔ la. Ne wala fangala da la dabe ka boli la. Fangala tali fo ɲini sogo ye boli la. A furula tuma ni na dabe ka faga la. Ka bakari jagi tɛ fo ɲɛ sinsin ye boli la. Ka furula nun tɛna seri fo dabe ye boli la. Dawulali tigilama sukɛlu kala yiri. Donso duman sogo ye boli la. Kulubali Musa na sogo i ba faga la. Donso dabe lu boli kan. Bolokolo jigi sobiri na tangolu boli. A mana se wannan wula dɔ dabe ye boli la. Dogoro daba ma ɲini sogo lu boli kan. Dabani mura dala dabe ye boli la. Kamalen lasinɛ na sense i ba faga la. Donso jeni na sense i ba faga la. Kuruba Mali wulu kan Amadu wɔlɔkɛ mina wada ba faga la ee terule waraba lo kan fodela cɛ na dɛgɛ lo kan Baninkuru cɛ bɛ yara Mali wulu Baninkuru mɔgɔ mina Mali kayi madun kan. Jikɔrɔni jagite samunɛ sense lu kan Turela fayira ba Mali lu kan Falija donsodi dagbe lu le Ye jiribe bakari dagbe lu kan Bajara maɲuma bi sense lu kan Koli fɔlɔ fili bagalen dagbe lu yole Kama fara maɲinga sugu lu kan Turudo jagite jumɛle dagbe borele ɲɛ Tibisa maɲangwe yaladi dagbe lu kan Tibisa donso jumɛle sense lu kan Seni munja ɲini an ba dagbe borela Dumiya musa cɛ sugu lu kan Keba denkɛ musa ma ɲini ɲa dagbe lu kan Kabara keba ni hula sugu lu kan Musa dumiya dagbe lu kan Kibara wo kana da ta la sense woyola Dajira mu jamu jana waraba ba fagala Mi kungo fawule na sense ba fagala Bajaran tangoro na dagbe ba fagala Namaka kunate na sense ba fagala Murakala mulele waraba lo bare kansa Murakala mulele fenulu bare kan Musumani tarawele sense barele Kaga wusu donso fo sugu ga barela Kaga wusu tarawele fo debe barela Kadega ya maruzuruku debe lo bare kan Nin tɛ baasi ye maɲumɛnbali na dagɛw ba fagala ka k'a fɔ nin ye donso kuma gɛrɛgɛrɛ ye ka k'a fɔ ka donso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na nin tun ye ka k'a fɔ Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ka kanuba ni ladɛbaw fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati na n'u sɔgɔlen don arajo Arc-en-Ciel la 89 tɔmi buruburu kelen ni ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ka fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ni ko aw dansɔgɔ ka k'a fɔ an bɛ jɛ ka sira di an ka funankɛnin dɔ ma ka bɔ Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen ka k'a fɔ Buguni jurufɔ kɔnɔ dɔ don nka sigiyɔrɔ bɛnnen don Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Manakɔrɔka den don Vieux Kɔnɛ ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Viki. Musafula kalanden lo kɔnɔni mana i bonya Ala mana i bonya jɔn na dɔgɔya ni fɔlen jɔn ye ma pejo kɔnɛ ni sɛ Ala mini bonya jɔn tɛ dɔgɔya nɛgɛ karafe ni Ala subahana ye maa maa bonya Ala tɛ tila ni ka tila k'o tigi dɔgɔya kɔrɔkɔya ma jɔn ka bonya jɔn ma dɔgɔya Ala ka bonya bɛ se jɔn ma maa min sɔnna k'a ko to Ala ye Musafa Jalo farabana ma dunu ka mɛn ne mana na sago de maa min sɔnna bangebaw la kɔni ka kɛ sabali tigi ye ni ka tila ka kɛ majigi tigi ye ka fɛn dɔ kala ka kɛ sira kelen tigi ye kɔni Ala b'i bonya. Nɛgɛ karafe ni Ala subahana y'i kɛ lɔnnikɛlaba ye ni ka tila ka bonya birifini ta ni k'a biri walahi bonya in ta man di ni ka bɔ i kan kɔni. Dakarikɛ ya fura dɔ bila fo Masalifo Tarawele Ala mini bonya ma jɔn dan dɔgɔya nɛgɛ karafe. Bi su in na an bɛ taa farabanakaw fɛ yen. Kɔnɔni min fɔla Ala minɛ bonya. Ala ye dankɔrɔba min bonya ni ka tila k'a ladiya kɔni. Farabanakaw ka Musafu Jalo Putini kɔni. An ye wa baro la min ko ko Fabilen Sumane ye diɲɛ maa ɲi dɛ. Ala ye bonya da min kan a ka lɔnni kɔnɔ. Alasatigi Ka tila ka sutura yɛrɛ fana da kan a ka lɔnni kɔnɔ. O Musafu Jalo de ko don. Min ma sɔn kawa ma min ma sɔn yaada ma kɔnɔ. Min kɛra fantan falaw taba ye kɔnɔ. Farabanakaw fɛ yen kɔnɔ. Jɔn Kalanden caman karamɔgɔ kɛ. Nɛgɛ karafe nin tɛ ku y'a ka kalanden kana Kɔnɔwarikaw fɛ Mɔgɔ yen. dan ye tuma na i ma Ala mana bonya. Jɔn da Pejo Kɔnɛ. Ma dusu denkɛ kɔnɛ. Ɛnsa Kulubali Musafu la kalanden Ala mana bonya. Jɔn da nɔgɔya. Pejo Kɔnɛ min ye Bakari Sangare namara fama bonya. Ale ma Ala minɛ bonya dɛ. Jɔn ti dɔgɔya la. Ale ye funankɛnin dakantigi dɔ ye. Ne le kɔnɔ ye ne bila dinankolon kɔ ma Ala mana bonya. Jɔn da nɔgɔya. Jigi Ala yɛrɛ ye Bakari Sangare namara fama. Ne kɛ animateur ye walayi ne tɛ tugu dennankolon kɔ. Ne bɛ tugu muso sɛbɛdenw de nɔfɛ. Dakan ɲumantigiw kɔnɛ. Minnu ma sɔn ka daga ɲini ka k'u yɛrɛ kun kan kɔnɛ. Minnu y'u faw ladon ni k'u baw ladon. N'an baro kɛ maakɔrɔkɔya ma Pejo Kɔnɛ fo ma fadenya wadiri Jeliba jigi kɔnɔni b'i fo Hee sisɛlɛ suni mɔrɔlɔ Pejo Kɔnɛ ni sɛ Ala fana bonya ma jɔn da nɔgɔya An bɛ Musafu Jalo ka kalandenw an b'u fo. Musafu Sinɔri ma kɔnɔni b'i fo la Ala minɛ bonya jɔn da nɔgɔya Minnu karamɔgɔkɛ y'u kalan E kuma kɛ ɲɔgɔn k'u kɛ majigitigiw ye kɔnɛ. Musafu ka kalandenw an bɛ Pejo Kɔnɛ fo. Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔnɛ ko ne ko k'a ni kɔ. An bɛ Eto sɔrɔ k'a fɔ k'a ni kɔ. Ne tɔla jafe ŋɔni Bere Siribe dalen bɛ Jijankaw fɛ yen. Salifu Tarawele bɛ Senegalikaw fɛ yen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen ye bonya ni majigitigiw de ye kɔnɔ. Dusura nani ŋo kware ni su Musafu ka kalandenw ka ca kojugu. Wa kalanden t'a la nɛgɛ kɛrɛfɛ ni min tɛ se ka ko dɔ dilan. Sɔgɔmada kelen pe a ka ŋɔni fɔlɔ sɔn moto A ye minnu kalan dɔnni yɛrɛ yɛrɛ la dɔnni fin kɔnɔ. O kalandenw an b'u sɔrɔ ni k'o fo. Umaru Kɔnɛ ma dolo gamɛ biye kɔnɔ bolo wa Seko Musafu Jalo an b'a ko kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni k'o fo a n'a jakoma ɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ Mamadi Kadafi sɔrɔ k'a fo Etats maa Unis. kɔnɔ Sabali tigi kɔni ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ kɔni ni ka foli di i ka dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔba dɔ fana ma. wale ɲuman lɔ Kɔtɛ Diri Bamakɔkaw fɛ yen kɔni. Ne le A kɔnɔ bɛ hakili jigin kabilen sinɛnta la ji la donso ni gere ka donso. Pejo Kɔnɛ dɔnfɔlen fɔ kan Dusu Kɔnɛ denkɛ Musafu la kalan ne wele kan Musafu Junior ye wele kan 2022 juru sen fɔ kan sa Kɔkɛncinin Ayidara n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka tugu muso sɛbɛdenw na bani. Walahi o la an bɛ kunnadiya I sɔrɔ. ɲɛ tɛ n ko bala walilala mago ɲa bala walilala e ɲɛ tɛ bala walilala mago ɲa suya walilala diɲɛ le tan di yala Nin bɛɛ ye funankɛninw ye jurufɔ kɔnɔw Pejo kɔnɔ. Kɔnɛ mɔgɔ da tuma n'a fɔ ka diɲɛ bɔ Denkɛnin nimaw Min ka diɲɛ kɔnɔ minnu ye donsokɔni cɛjuru ye juru wɔɔrɔ ye ka daminɛ denjuru ni bajuru ani sangbajuru minnu y'o kalan ni k'o ɲɛdɔn bolo sa mɔgɔ dɔw kɛ waritigi ni ka taa faso Maliba in ka taa n kɛra k'a fɔ a ɲɛnafin bɔ Manden cɛbakɔrɔba bɛna ɲuman kɛ ɲuman bɛ f'i ma Manden dugu dɔ la Caman bɛ bari sabula Mali ni Kɔnɔwari ni kɛ Laginɛ siya la nɛgɛ kɛrɛfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ wele de ko Manden ani Senegali kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ diɲɛ ye sabali so ye diɲɛ ye muɲu so ye n tɛ kɛ n na n tɛ fɔ ma e ma mɛn diɲɛ kɔnɔ dɛ. mɛn kɔnɔ bolo bi mɔgɔ sɔgɔma ka ne wulafɛ kan N'i bɛ diɲɛ ko o ko la nɛgɛ kɛrɛfɛ i ka sabali i ka muɲu bani don dɔ bɛ na Farabana Musafu Jalo y'o fɔ n ye don dɔ masa ma ko kelen lɔn ala faama i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ e k'i jija bani i ka kɛ tiɲɛ kan nkalon kana k'a la to ni yɔrɔnin nɔ kabako tiɲɛtigiw kɔrɔtɛtigi lo ne ya tɛ k'i to ni yɔrɔnin nɔ dabaritigi lo ne ya tɛ k'i to ni yɔrɔnin nɔ laturutigi lo ne ya tɛ k'i to ni yɔrɔnin nɔ ne ko jinɛtigi lo ne ya tɛ barika da dusu kɔnɛ dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ koɲɔgɔn ɲumanw fo ka koɲɔgɔn juguw fo. Cɛ ne delila ka fɔ mɔgɔ ɲɛna ten diɲɛ kɔnɔ na. N ko mɔgɔ ladege la, n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲinɛ lon dɔ. Mɔgɔ tɛ ɲi tuma na ni tɛ fo ka diɲɛ bɔ. Siga t'o la. E m'a ye, Farabanakaw ka Musafu Jalo Poutine, a ye san 30 kɛ somaya la, a ma kɔrɔbɔ wa a ma nkalon tigɛ maa ye ni tiɲɛ tɛ. Mɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔn tɛ kelen ye. Bi ma bila ni kɔrɔ tɛ kelen ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka tila o la, ka tila kana tobi ka kɛ seko ye. Silamɛ ko kan ye don da O kelen. Farabana Musafu Jalo, an b'a Ne fɔ ko min ye denkɛninw dan ni baara ye kɔni. E m'a ye, a ka kalanden bɛɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Pejo kɔnɛ. Pejo yɛrɛ fana ye soma denmisɛnw fana dan ni baara ye Kɔnɔwarikaw fɛ yen. Kaburuso la. Ale kelen pe Range Rover naani. Dali yanni dugu sɛ ka gbɛ ma ko kɛ dilan. Poutine Junior Kɔnɔwarikaw fɛ Ila yen. ɲɛnama dɔ kɛ mana y'a fɛ. An b'a fɔ ka furumusow fo. Ni ka musokɔrɔba ɲuman in sɔrɔ k'a fɔ ye kɔni, ma dusu sɛnɛfɔdenw ka tiɲɛtigi dɔ ye Pejo kɔnɛ ye. Ko ni min na fɔlen jɔn ye Pejo kɔnɛ. Pejo kɔnɛ don janya janya sebali tɛ. Lansɔrɔba tigi wele kan. Jafɛnba tigi wele kan. Ala jinɛ tɔgɔ ko nari. Ah, jinɛ ɲuman tigi kɔni, nari jinɛ tigi kɔni, ko ne ko kan ni kɔn jafɛrɛnba tigi ni kɔntɔnboli tigi kɔni, kunjuru tigi ani kɔmi tigi kɔni, ko ne ko kan ni ko ka dan sɔrɔ sirinku duman tigi Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni, ko ne ko kan ni ko ka dan Ma sɔrɔ. kɛ sabaribaga ye. Kalanden don nka i bolola donso la i k'i Sabari dɔɔni na, namara faama dusu bɛ fɛ ka bɔ. Ko bɛna waati. N bɛ fɛ ka baro kɛ dɔɔni bi kɔni. Ala lɔ mɔgɔ ni min na diɲɛ kɔnɔ, a ma mɔgɔ ye kɛ kelen ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Pejo kɔnɛ ye namara faama bonya kojugu. A barika dankɔrɔba in ɲɛ kɔnɔ, a ye n bonya kojugu, a kɛra n fɛ kojugu. Ne m'a fɔ yɛrɛ n ko ni ma kanu sɔrɔ dɔrɔn, dusukun in tɛ se ka jigiya yɛrɛ fana sɔrɔ dusukun in yɛrɛ la, o kɛ man di. O Farabana Musafu Jalo n'a ka kalan Mɔgɔ ni wula. minnu ni ye kanu sɔrɔ Bakari Sangare namara faama N ko Ala yɔrɔ, ne ka tila ka jigiya in sinsin ka kɛ jigiya yɛrɛ fana ta ba ye, ko ne ko ko ni ko ko Dɔ kɛlen ka barika. naani, o ma ko k'ala la. Dɔ kɛlen nafolotigi ye, o ye ma fɛn dalama. A ka dɔ i kɛ kunna ye ta, o ye tɛ wolola. Ka dɔ i kɛ denbakulutigi, o ye ma saraka wɛrɛ bɔ. Ka dɔ i kɛ sanutigi, sanutigi ma ko k'ala ye. Ka dɔ i kɛ nafolotigi ye, nafolotigi ma fɛn k'ala la. Janfa yɛlɛma ma sankɔrɔ la fɔlɔ bɔni. Kabako bamanankan na kɔrɔ. Ala bɛ mɔgɔ faga ten a ka sɔrɔ a tɛ dala i la, o ye fadenya waatiri. Pejo kɔnɛ. Burukina saɲɔ bereka. Bereka jigila bereka. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di donsow ma. An b'an ka somaw fo, ka domaw fo ni ka wayibaw fo, ka Pejo kɔnɛ yɛrɛ fana sɔrɔ ka fo Kɔnɔwarikaw fɛ yen nin waati in na. Dankɔrɔba in yɔrɔ, jɛmukan in a fɔ man di a kɔ. An b'a fɔ ka karamɔgɔkɛ sɔrɔ ni k'a fo Maliya kɔni, Farabanakaw ka Musafu Jalo Poutine, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo, ka Salifu Tarawele sɔrɔ k'a fo Senegalikaw fɛ yen, Mohamed Kadafi bi sɔrɔ k'a fo États-Unis nin waati in na. Ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ, donso kuma don. E kɛrɛfɛ, an bɛna an bolo yɛlɛma ni fɔli ye bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ ɲɛnafin na, k'a fɔ kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko ni ko ko dansɔgɔ. N'a kɛrɛfɛ, an bɛ jɛ ka sira di an ka Buguninka den dɔ ma, Bali Jakite Kɔnɛgɛba. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen dun kelen ko somaya bɛ ne de bɛ la. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen lɔfɛn bɛɛ b'i la. Somaya bɛ ne de bɛ la. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen lɔnkɔtigi man ca ye, lɔnniya bɛ ne la. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Buguni Amadu le, somaya bɛ ne la ten. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Cɛjanaka ye Amadu ko somaya bɛ ne la. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Amadu Fayaba, somaya bɛ ne la de. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Jɔnka jigi jɔ ye wala ko somaya bɛ ne Mamadu. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Ne tɔla kɛmɛ yɛrɛ ko somaya bɛ ne ma ye. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Amadu Fayaba, lɔnniya bɛ ne ti bɛɛ la. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Dusu mana kɛ wala dankun sɔnna dankun tɛ sɔn mana wuli kelen bɔ. Somaya bɛ ne, somaya bɛ ne, mana dun kelen Amadu mana kɛ wala jaga la ko ma tɛ sɔn mana wuli kelen kɔ. Somaya bɛ ne, Somaya bɛ ne, somaya bɛ ni mana dunun kɛlɛ bɛ ne tɛ bɛɛ la. Ne kɛrɛfɛ ni fana kɛ ne. Nin ye Bugunikaw ka jurufɔ kɔnɔ dɔ ye min b'a disi gosi ni bamananw cɛ farafinna ni farajɛla kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnya ka bɔ Kilenkaw fɛ, Kilenkaw ka vali tɔgɔ ma. N'a kɛrɛfɛ continent ka dɔgɔ diɲɛ in kɔnɔ yan, nin fana kɛ nin n'a ma ka cɛjuru in kɔri yɔrɔ min, wa a y'a kɔri diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, ale de ko ko bamananw cɛ. O Vali Jakite Konɛgɛba, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na kɔnɔ. A ko ten ko Buguni fɔli nege b'a la. A ko ten k'a b'a ɲini Buguni donsow fɛ, k'a bɛ fɛ ko ka na cɛjuru in kɔri Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ, k'o de nege b'a la kɔnɔ. K'ale hakili t'a la ko ni a y'a sɔrɔ n'a ye fɔliba kɛ Buguni yan fɔlɔ. A kɔni bɛ Bugunikaw kɔni baro Bamakɔkaw fɛ, Bugunika den minnu bɛ yen, minnu ma fili u yɛrɛ ma kɔni, minnu b'a la ni ka lɔnni kɔrɔma in k'a kɛcogo kɔrɔmaw n'a ye. N hakili b'a la waati dɔ tɛmɛna ye, a tun bɛ taa Bolokɔrɔ Seyidu ka kalanden dɔ de ye, Dusujanakaw ka tile, Dusujanakaw ka denw, Seguba Sangare kɔnɛ, a tun bɛ t'o baro kuma caman. Hali sisan a bɛ to sɔn ka taa dankɔrɔba in baro. N delila k'a ye don dɔ fana, Kɔdugukaw ka dan dɔ bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Sebenikɔrɔ, Burulayi Jakite, Kɔdugu Maruba ka kalandenna ba, a tun bɛ taa dankɔrɔba in yɛrɛ fana baro waati caman. Konɛgɛba bɛ Bugunikaw fɛ, Bali Jakite Konɛgɛba, a bɛ Banikɔnɔcɛkaw fɛ kɔnɛ. N y'a jateminɛ a kɛcogow la a n'a kɛwalew la. A barika ni dankɔrɔba in ye ɲɔgɔn kunbɛn cɛbɛn o cɛbɛn na, a b'a jira namara faama na ko ne ye Bugunika ye, k'ale yɛrɛ fana ye Bugunika ye. A bɛ to sɔn k'a fɔ ne ma k'an k'an janto ɲɔgɔn na. An b'a terikɛ fo Bugunikaw fɛ yan, n'o ye jurufɔ kɔnɔ belebeleba fana ye anw fɛ. N'i y'a n'o ye ɲɔgɔn kɔ, i b'a fɔ ko filaninw. Adama Jakite kɔni, kura Adama ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan, k'u k'u jija, ko bɛrɛkɛ tɛ fakuya ye. Ni Ala sɔnna a ma, don dɔ a bɛ ɲɛ, ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni. An bɛ Buguni jurufɔ kɔnɔ. A kɛrɛfɛ yɔrɔ sinali yɛrɛ ye so to kabako. Namara faama ko ten ko ɲinan san in gɛlɛyara kojugu. An bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye kɔnɔ. Ne ka Buguni jurufɔ kɔnɔw bɛɛ fo. An bɛ Wasolo fo, ka faama fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko ko dan. Solomani Sidibe bi fo. Jinɛtigi Solo kɔni jurufɔ kɔnɔ. Jibril Sidibe Vieux Jan, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ni waati in na dugu nakaw a ka denbaya la yen. Ko ne ko k'a ni ko. Kɛrɛfɛ ne m'a fɔ yen ko bamananw cɛ ye seko ni dɔnko dugu kɔrɔba ye. A kɛbaa ɲumanw yɛrɛ fana bɛ yan, a fɔbaa ɲumanw yɛrɛ fana bɛ yan, a lawaleyabaa yɛrɛ fana ɲumanw yɛrɛ fana bɛ yan. An b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo ni waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni kɔ. Somaya bɛ ne mana dun kelen. Baba mari ni wala asumaya bɛ ne mari sangare. Somaya bɛ ne. Somaya bɛ ne mana dun kelen. Mari sangare cɛ filaniya bɛ ne ma mari. Somaya bɛ ne. Somaya bɛ ne mana dun kelen. Lebi bɛ banakɔrɔ tuba siri denkɛ jinɛ bɔli. I ye kabako. Somaya bɛ ne. Somaya bɛ ne mana dun kelen. Kɔkɛncinin Ayidara, sumaya in ma bɛn bɛɛ la. Filaniya bɛ ne ma banakɔrɔ. Somaya bɛ ne. Wa sumaya in yɛrɛ fana, kɛwale yɛrɛ fana tɛ bɛɛ la. Ne fana Wa bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka kɛ suma ye. somaya bɛ ne. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, suma bi tɔmɔ de, a bɛrɛ woloma de. Somaya bɛ ne mana dun kelen. An ka sababu ɲuman tigiw, an b'u sɔrɔ ni k'o fɔ. Somaya bɛ ne dɛmɛ la ya. Bi wulada in na, a bɛ ne hakili jigin Somaya bɛ ne. soma denmisɛnnin dɔ la kɔnɔ. Doma tɛ, wayinba tɛ, soma don. Somaya bɛ ne ma. Bulonda kalifalen min na, n'a ma ca bolo kɔnɔ. Fula Afrika. Kɛɲɛkaw ka donni. Tigiya lusirɛ na. Somaya bɛ ne ma. Kɛɲɛkaw ka Alasani Dunya, fakɔli kuma ni fakɔli daba, mangurun koma tigi ni sarilo koma tigi kɔnɔ, turabu tigi ni jiri tigi kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ. Somaya bɛ ne. Afrika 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 dusu la. Ne m'a fɔ ye n ko soma bɛrɛ tɔmɔ de. Somaya Bɛɛ ti kɛ soma ye, wa soma in yɛrɛ fana ma bɛn bɛɛ la. dun kelen. Kabako. Aa, an bɛ ɲɛnukaw ka binibini kalama, ɲɛnukaw ka masajan kɔnɔ, farajɛlenkaw ka dugu fana ka foli bɛ k'u bɛɛ lajɛlen ni koko da. Naamu. Bɔlɔkɔrɔkaw ka somakɛ Kiriba Sedu ba jɛnɛbaden, Bɔlɔkɔrɔkaw ka doni, Toroba koma tigi ni yiraba tigi kɔnɔ. Ee, kabako, san o san kere bɔ. Mɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔn ko. An bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni kɔ. Kɔlɔbɛ Kulubali ka foli bɛ. Naamu. Somakɛ kɔni, ko ne ko k'a ni kɔ. Oninka ya. Vieux Samakɛ dalen bɛ yɛrɛma kɔnɔ nɔrikaw fɛ, Kikɔrɔ Yaku denkɛ somakɛ kɔni, ko ne ko k'a ni kɔ. Kaya sangi welega. Naamu. Samo Balo dalen bɛ Masabilakurakaw fɛ. Welega. Burulayi Balo bɛ yen. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ k'u ni kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, sumaya in ma bɛn bɛɛ la, wa a yɛrɛ fana kuma fɔli yɛrɛ fana ma bɛn bɛɛ da kɔnɔ, wa kɛwale in yɛrɛ fana tɛ bɛɛ la. Sumaya n'a kɛwale a n'a kuma fɔli bɛɛ jɛ kɛra fɔ jɔnniw na de. Naamu. Jibi mana baga Amadu. Kabako, aw ni ko. Yiritigi Amadu. Naamu. Nin ye juru dalen ye funankɛnɛ min kana, nin fana ye Buguninka ye. Filɛ filɛ dugu la kalabankɔrɔ ye. Naamu. Amadu Bagayɔgɔ kɔni, ka bɔ Cɛjanakaw fɛ yan kɔnɔ. Dugu la Amadu. A sigilen bɛ hôtel Sanga la Bamakɔkaw fɛ. Ale kɛra jigi tabaa dɔ ye Vali Jakite Konɛgɛba ma, barisabula k'ale ye Buguninka ye, ko Vali Jakite yɛrɛ fana ye Buguninka. Buguni somaw, a y'aw bolo fila kɔrɔta, karataw la, lebutaw la. Amadu ne fara mɔgɔ kɔ bi na kɔnkɔ. Nka u ka tɔgɔ ɲini, a ye tɔgɔ ɲini. Ya juru bakɔrɔ le juru fɛ yɛrɛ wuli ni ye. E m'a ye kumakɛlaw ko Naamu. Wa n bolo juru la ni bolo kɔ. ko dugukolo ni cɛbakɔrɔ n'a ye kale ɲɔgɔn ye don dɔ, ko dugukolo ko cɛbakɔrɔ ma k'a b'a ka jamanenya in bɛɛ la, k'a b'a ka setigiya in bɛɛ la, a b'a ka tɔgɔbatigiya in bɛɛ la, a b'a ka nafolotigiyaba in bɛɛ la, ko n'ale mago jɔra a la don min na, k'ale b'a dun k'i n'a fɔ ko ko ma kɛ. O don, ko cɛbakɔrɔ yɛrɛ fana ko dugukolo ma, a ko ni i ye ne ta cogo cogo ka bɔ dugukolo in kɔ kan, ko ne ye kɛwale minnu kɛ ka bila dugukolo in kan yan, k'o kɛwale ninnu tɛ tunu, wa ko ne ye tɔgɔ min yɛrɛ fana ɲini ka bila dugukolo in fana kɔ kan yan, k'o tɔgɔ in yɛrɛ fana tɛ tunu. Denkɛninw, an ka baara. Ne ye madiɲɛ Amadu. Naamu. Ne b'i la soma minnu Amadu. Dɔnnibaw, an ka baara, an ka jan an ka tɔgɔ ɲini ka bila dugukolo in kɔ kan yan kɔnɔ yanni k'a se saya ma. E ma ye kolakaw ka bocɛ tɔgɔ bi. Naamu. Ɛ, kabako. Sabantɔ mɔgɔ la hakili. Naamu. E ma Bɔlɔkɔrɔkaw ka kiriba ye, o tɔgɔ bɛ fɔ. A cɛbakɔrɔ dun foli. Waraba Caco tununa, Banankaw ka Soliba Fɔnba ninnu bɛɛ lajɛlen tununa, Daramani Ɲamele Dani ninnu bɛɛ lajɛlen tununa, Nafɔ Sangare ninnu tununa, Kɔkilen Sedu ninnu soma yɛlɛmana, nk'u tɔgɔ bɛ dugukolo in kɔ kan yan fo ka taa dugukolo in meleke kɔnɔ. Kabako. Amadu bɛ mɔgɔ olu ko fitina. Naamu dɔɔni fɔ dɛ. Nɛnɛkɔ jama si ni nɛnɛkɔ. Naamu. Babugu ya si ni babugu la. Naamu. Sogolo ɲama si ni sigiri. Naamu. Ayi ma sangi baradugu ya. Naamu o ya tɛ dɛ. Ye ne la kɔnɔ kumakan. Naamu. Kɔnɔmatigi Amadu. Naamu. Ne ka suma ye wulila. Naamu. Amadu i ma tunu n kɔmɛ. Kansara suma ye la Bamakɔ. Naamu. Suma ye tɛmɛlen dunuya. Lamakɔnɔ tɛmɛlen dunuya. Naamu. Bama banjugu tɛmɛlen dunuya. Sogolo ɲuman tili bɛɛ bɛrɛba. Naamu. A selen diɲɛ ba tile mɛ Mamadu. Suma bile ɲɔgɔn ni mina arajo la. Kɔnɔ ne juru fɔ kɔnɔ kɔnɔdɔba. Na siran kun b'i la dɛ. O ye kokura ye sumaya la mɔgɔ la, o tɛ kokura di. Naamu. Siga tɛ o kuma in na, k'a k'a fɔ o ye ko kura ye sumaya la, o tɛ ko kɔrɔ ye. An bɛ foli di an ka kɔrɔlen lafasabaw, kɔrɔlen labatobaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. An bɛ sɔgɔni Segu Jara Baterina ko den, an b'a fo ni waati in na Buguni Masabilakura dɔnni kulu sanfɛ, Masabilakurakaw fɛ yen, ni ka foli di Masabila Karimu wele Karimu Jakite, an bɛ a sɔrɔ ni ka fo ni waati in na Masabilakurakaw fana fɛ yen lɔnni kulu sanfɛ yen, ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ, ni ka dɔgɔkɛ jigi sɔrɔ ka fo. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun ye Val Jakite Konɛgɛba, ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ diɲɛ ka sira di Jikɔrɔni Solomani Konate Jije Kaluji, k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ka kalanden kɔnɔ. Ɔ, a ye min fɔ an k'o lamɛn. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Minɔgɔ minɛ ni kɔngɔ minɛ. Naamu. I ma kɔni kama tɛ fɔlɔ ye. Naamu. Mɛ falajɛ ka ya foronto dɔ wele ne dɔrɔn dun kɔnɔ Papisi Kulubali falajɛ kɔnɔ susile kɔrɔkɛ kɛ yɔrɔ nɔ ni wagati. Naamu. Pasifali denkɛ. Naamu. Papisi. Naamu. Adamadenkɛ. Naamu. Falajɛ ka ya kurunko kiri wele ni su i ma ɲa kɔni kama tɛ fɔlɔ ye. Naamu. Kɔntɔrɔntigi ni wala. Naamu. Jafarantigi ni wala. Naamu. Lɔnni ɲumantigi ni wula ni su sanji kini wula sanbirutigi kini wula ni su Papisi Kulubali ka bɔ Falajɛ. Naamu. Papisi le. Naamu. Jukɔrɔni Solomani ne b'i wele Gwagun nɔfɛ k'i wele Bagunbɛ k'i wele sɔgɔma joona la. Naamu. Kulubali ni wala. Naamu. Jukɔrɔni Solomani ne b'i wele Gwagun nɔfɛ k'i wele Bagunbɛ Falajɛ ka ya dangu sila Bagunbɛ mɔgɔ tɛ de la bɛ. Naamu. Jafarantigi ni wula kunkɛrɛ tigi kini wula bani fɛrɛma tigi kini wula sonsanso tigi ni wula kwasiya turu tigi ni wula ni su kɔntɔrɔba tigi kini wula ni su. Naamu. Papisi Kulubali. Naamu. Tɔbiriya kalanden kini wula ni su. Naamu. K'an teri kutumiji wele. Naamu. Papisi Kulubali. Naamu. I ma ye denwolomuso dɔ ka kɔnɔya tan kɛ Papisi ni bange ma jɛ la hali den tɛ ka bilakoro kuntigi de fa sango kamalen kuntigi muso dɔ jigilen tilalen tɛ dɛ. Naamu. Papisi ni wala. Naamu. Jukɔrɔni Solomani n ko ne ko fa baro la yɔrɔ caman nɔ. Naamu. N ko jeliw bɛ kuma dɔ fɔ tanu ni fɛnɛ na n ka kuma ni jɛngɛlen dɔɔnin na. Naamu. Papisi le. Naamu. Nko kɛlen kuma jumɛn ni dunuya kɔnɔ nka jeliw mana wuli tanu ni fɛnɛ na jeliw b'a fɔ ko saya bɛ se ka mɔgɔ dun ko saya ti di tɔgɔ dun a kuma jɛngɛlen dɔɔnin saya ma se ka mɔgɔ minnu tɔgɔ dun dunuya kɔnɔ fɛn kɛla ko don fɛn kɛbali ko tɛ dɛ. Naamu. Papisi Kulubali. Naamu. K'o sababu kɛ minnu fɛnɛ ye dunuya kɔnɔ. Naamu. E ma ye ne b'a kɔrɔ du a kɔrɔ tɔ ma ne ni du a kɔrɔ ma ɲɔgɔn ye ka bɔ kɔrɛ. Naamu. Mɛ jakuruna to to wele ne ni to ma ɲɔgɔn ye jakuruna. Naamu. Mɛ samaɲina basi wele ne ni basi ma ɲɔgɔn ye samaɲina. An bɛɛ b'a la kira Mamadu wele an si ni Mamadu ma ɲɔgɔn ye. Nka fitiri selen yan Mamadu wele la. Papisi Kulubali. Naamu. Safo sera Mamadu wele la. Naamu. Fayiri selen ye Mamadu wele la. Naamu. Selifana la Mamadu wele la. Naamu. Lasara la Mamadu wele la. Naamu. N'i ye Mamadu k'i faden ne dunuya kɔnɔ. Naamu. Misiri mana bi weleli la e k'i sigi i toloma lɔ ni min fa tɔgɔ mɔdɔ min ba tɔgɔ mɛn. I n'a dɔn Mamadu t'i ko ɲɔgɔn ni ala suruma t'u nun kɛ ni suro bɔro. Naamu. Fasifali denkɛ Fatifali denkɛ sangi ni wula ni su Fatifali denkɛ woroto ni wula ni su ka bɔ Falajɛ Samidu tigi ni wula jinɛ ɲuman tigi kini wula nkɔbankurunin tigi ni wula ni su ninkin danga tigi kini wula Solomani tigi kini wula bɔrɛja tigi lamɔgɔ ye ni sɔrɔ baro Kamusa Jalo wele o ka bɔ Farabana ne kɛrɛfɛ ne ma bɔ k'a fɔ ye sisan n kɔni i bɛ diɲɛ maa o maa ye e k'i jija i ka tɔgɔ ɲini dugukolo in kɔ kan yan banna Kɛrɛnkɛrɛnya n'i kɛra anw ka farafin farafinna danbe in na fasaba ye ne kɛrɛfɛ ka kɛ farafinna danbe in yɛrɛ fana kɛbaa ye n'i kɛra sababu ɲuman tigi ye kɔni e ka tɔgɔ in ɲini Falajɛ Papisi tɔgɔ tan dan ye Fatifali denkɛ tɔgɔ tan dan ye Falajɛkaw ka cɛnin kelen tɔgɔ tan dan ye kabako fɔ ma min ta bali juguya ma min ta bali kɔnɔ se b'a ye a b'a diya o ta ka ɲi o ye ne yɛrɛ de ka ye barisabula ale ma sɔn waso ma ne kɛrɛfɛ min ma fɛn fila falen manden kɔrɔma na kɔnɔ kelen pe masakɛ 20 20 kɔnɔ le roi 20 20 Falajɛkaw ka Papis kɔnɔ n'o tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ dankɔrɔba in baro kɛ yan kuma bɛɛ o ne tɛna fɛn ɲini a fɛ dɛ ayi ne tɛ fɛn ɲini a fɛ ayi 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 sabula a bɛ ka min kɛ farafinna ye o bɛ ne bɔ Fatifali den kɔnɔ a bɛ ka min kɛ farafinna ye o bɛ ne bɔ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ yen ko ni baramayiri bɛ farafinna na ni naani don Falajɛkaw ka Papisi ye kelen ye farafinna jigi ni wula farajɛla jigi ni wula denmisɛnninw jigi kini wula rapɛriw jigi kini wula mɔnifɔlaw jigi lamɔgɔ ni wula ni su Papisi Kulubali ka taa sigiyɔrɔ nin nɔ ka waa bila makan na i sibiri ɲɛ kelen bɛ to la sɔrɔ la dugukolo la ni m'o la so la k'i b'a la ɲɛnama la nɛgɛ kɛrɛfɛ ale de nɔ fɛn dɔ don a ni soma tɔw cɛ a ye fɛn dɔ don a ni k'a fɔ lɔnnibaa tɔw cɛ kɔni n m'a fɔ ko maa wɛrɛ m'a kɛ faso Maliba in na a caman bɛ yen ale de nɔ fondation créé o fondation in min bɛ muso cɛsabaatɔw ale denmisɛnnin lujuratɔw ka taa se fantan falaw ma fasatɔw ni basatɔw nɛgɛ kɛrɛfɛ ni garibudenw kabako fondation belebeleba ye san o san a b'a seko kɛ jamana in kɔnɔ Madiba Inter kɔrɔkɛ de ko don musow ka Papis kɔrɔkɛ de ko don n k'a ka chargé de communication ye Papis Kanute ye kɛ Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ musow ka Papis jigi ɲuman ye ko ne ko k'a ni Kɔkɛncinin Ayidara hali n'ale ye ɲɔgɔn ye sisan e hakili la ko tɔgɔ bɛrɛ b'e la e ni Falajɛ Papisi mana ɲɔgɔn sɔrɔ sisan e ka technicien in na bilahi diɲɛ bi Ala fana y'o nɔgɔya ale ye kɔnɔ e m'a ye dɔnkilidalaw bɛ kule ko Falajɛ Papisi e bɛ hakili la ko kɔrɔ tɛ kuma ye jeli mana wuli ko Falajɛ Papisi animateur mana wuli Falajɛ Papisi dɔnkilidala mana wuli Falajɛ Papisi donsonkɔnifɔ mana wuli Falajɛ Papisi o bɛ kɛ jifɛn dɔ kunna ye tɛ gansan farafinna kɔrɔlen ɲɔ ɲalen de don a bolo kɔntɔrɔnba tigi ni turabuba tigi ni jiri tigi kɔnɔ beli kɛɲɛ tigi kɔnɔ nbɛrɛnba tigi de ko don nɔrɔ gosi tigi de ko don kɔrɔtɛ duman tigi de ko don kolonkalanin tigi de ko don Falajɛkaw ka Papisi de ko don ko ne ko k'a ni ko ee kabako nɛgɛ kɛrɛfɛ fama dan ye kabiri Ala k'an dan ye an ye ɲɔgɔn ye fana fɛ dɛ an ma deli ka ɲɔgɔn ye walahala nka ka kɛwalew namara faama b'a fɛ an ka tɔgɔ ɲini dugukolo in kɔ kan yan bani i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛbaa ye e k'i jija i k'i jɔyɔrɔ in fana fi bani e bɛ jamana min kɔnɔ a ka dɔn k'e bɛ yen e kabako arajo ye Arc-en-Ciel ye a Bugunikaw fɛ Bakari Sangare namara fa ne bɛ yan bi ne k'aw baro ni k'aw lanisɔndiya baro tɛ kɛ don min y'a kalan ni min m'a kalan kelen tɛ dɛ jiri dannen ni jiri falenlen tɛ Falajɛkaw ka dankun Falajɛkaw ka sira saba bɛn kɔnɔ ko ne ko k'a ni ko Mali jigi ni wula farafinna nankamaden ni sɔrɔ baro mɔgɔ tɛ di ala bɛ ye. Ale b'a ka so, a tɛ taa maa ka so. Ayi, ne kunko, ne kunko tɛ kɔni. Wara badenkɛ n'a terikɛ waraba caco denkɛ vieux dankɔrɔba in ye soto yarɔ falajɛ papis kunun ko a tun b'a suguyaw kɛnɛ kan bonya ni karama kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ a ye bamanankan kɔrɔmaw de fɔ bunadamadenw ɲɛna ye kunun ale tɛ kuma a kun fɛ. Musow ka papis nin yɔrɔnin ci falajɛ papis ma k'a ka to so ko k'i tulonkɛnin nin a ka to sɔn ni ka i sigi so ka kuma ninnu nɔmini a bɛ ka bɔ da min kɔnɔ furankɛnin fitinin k'an b'o kɛrɛfɛ k'an b'an yɛrɛ kalifa u la ko k'u tigɛ fila don kalifa kɔrɔ. Burama Mariko Sijɛ n b'a fɔ. Ala kɛlɛ tun mana bi mɔgɔninfin ka fa k'i ka ɲɛ kelen ni ɲɛ ɲuman min fana b'i bolo sama jugu dun kɔnɔ ɲɛ ɲuman ci ko mɛ tɛ cɛ sama jugu bɛ yɛlɛ ko kelen babisi la sama jugu yɛlɛko filanan dun ye minnu fɛnɛ ye dunuya kɔnɔba ni wolomuso dun ye kɔnɔya tan kɛ kɔnɔya ta o bɛɛ mana ba sa la ko tɔ to kɔnɔya ni kelen bere sama jugu minnu kɔnɔya kelen sa ko mɛ ye cɛ sama jugu bɛ yɛlɛ ko tuguni babisi kulubali sama jugu yɛlɛko sabanan dun ye minnu fɛnɛ ye dunuya kɔnɔ ni wolomuso dun ye kɔnɔya tan kɛ bamananw b'a fɔ den nɔma du kɔnɔ fa cɛ ko du kɔkolo o tɛ wɛrɛ bangi b'a sɔrɔ denkɛ cɛ tan ni bɛɛ dunni na o denkɛ kelen de ko o tɛ wɛrɛ o denkɛ ni kelen mana sa don min na ko tuguni o cɛ sama jugu bɛ yɛlɛ sama jugu dun tɛ yɛlɛ la jamana fɔ kojugu kojugu sɛgɛla dibi la le sɛgɛla sama jugu nɛgɛ kɛrɛfɛ sɛgɛla sama jugu tun tɛ mɔgɔ ye ayi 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 kabako ka karan tobili wele karan karankaw ka maɲuman bale kɔnɔ sibika ya amere musa lara kamalen ka ya lasira kurune lara kamalen dɔɔni maliki bɛ min kabako nɛgɛ kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen tununna nka o kɛwale bɛ dugukolo in kɔ kan yan fana ee falikɔ suturo lale loma kɔnɔ lara falikɔkaw ka gbɛngbɛn falikɔ saka kɔnɔ ka fadugu ka ya lasini wele ka bɔ fadugu ka sanw jɛmɔgɔ wele An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ kanuba ni ladiyabaaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ e y'a dɔn festival Didadi min bɛ kɛ Bugunikaw fɛ yan, ka dɔn k'a fɔ a kola jɛnbaw kɛrɛnkɛrɛnya na Asu Décor Sirikiba Siriki Konate, ka dɔn k'a fɔ nin kunnafoni belebele bɔra ale yɔrɔ ko festival Didadi ye san 10 sɔrɔ ka bɛn ni san 2023 san ye, ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan, ka dɔn k'a fɔ o san san 10 ɲɛnajɛ, ka dɔn k'a fɔ hukumu kɔnɔnaw la, i ka dɔn k'a fɔ u y'a ɲini ɔ dugu yɛrɛ fana ka seko ni dɔnko dan tɛ Didadi dɔrɔn ye. Ɔ ale y'a laɲini ka dɔn k'a fɔ ka donsonkɔnifɔba kɛ Bugunikaw fɛ yan, donsonkɔnifɔba min ni a bɛna kɛ ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 11 ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan festival kɛyɔrɔ la ni Ala sɔnna a ma. U kɛlen bɛ ka wele bila Buguni a n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka taa se somaw ma, domaw, wɛnbaw, jinɛtigiw, fo ka taa se an ka lɔnni dunbe fɛn fɛn ni olu bɛ yen, ka dɔn k'a fɔ Sidiki Konate Sidikiba kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jɛ ni ka na nin festival san 10 tulonkɛ in, a tulonkɛ laban san 2023 kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ k'an kana jɛ ni ka o kɛ. Ka dɔn k'a fɔ o hukumu kɔnɔnaw la, u ye wele bila nkɔnifɔla belebele 6 ma. O nkɔnifɔla belebele 6, Segu Bulonnin b'o la ka bɔ Bamakɔkaw fɛ yen, ka taa se Sɛnsɛn Numucɛ Kɔnɛ, ka taa se Bugunikaw ka Adama Jakite Buguni kɔnɔ ale ma, Abudulayi Sangare Filalabakaw ka kisi kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ ale b'a la ni a b'a ka waati la nin waati in na, ka dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ fana bɛ ka dɔn nin fɔli belebeleba in na, ka taa se Naninkaw ka jurufɔ kɔnɔ, Naninkaw ka Adama Adama Tarawele de ko don, ka dɔn k'a fɔ Kalaka Sagabalo ka kalanden jolen dɔ fana don, ka dɔn k'a fɔ olu de bɛna na, ka dɔn k'a fɔ nin ɲɛnajɛ belebeleba in na ɲɛnamaya Bugunikaw fɛ yan ni Ala sɔnna a ma, ka daminɛ novembre kalo tile 10, tile 11, ka dɔn k'a fɔ festival kɛyɔrɔ la yen. Ka dɔn k'a fɔ Sidikiba kɛlen bɛ k'a kɛlen bɛ ka wele bila Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ aw ma aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ jɛ ka sira di an ka jurufɔ kɔnɔkɔrɔba dɔ ma, ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan, saya ye min ji ma sɔli, ka dɔn k'a fɔ ni a ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ bɛ dugukolo in kɔ kan yan, Jeseriden de ko don, Numucɛ Dunbiya de ko don, ko ne ko k'aw ni ko Numucɛ kanubaa minnu bɛ a n'a ko kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ Bugunikaw fɛ, an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ nin di Buguni donsow ma, ka di Buguni somaw ma, ni ka nin di Buguni jinɛtigiw ni wɛnbaw, domaw, dɔnni dun bɛ fɛn fɛn ni olu bɛ Bugunikaw fɛ yan nin waati in na, an bɛ nin di kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maakɔrɔbaw ni ka aw ɲɛnafinbaw. A sibijan ne dɔrɔn tun ka nana makɔnɔ ka ya banba tɔgɔma yiri dɔ romakɛ ni ma gilan fo ka turu dankɔrɔ fira kɔrɔ la Jalakɔrɔ Simɔn na bɛ di a ye malobasa wele ba ni namara tɛ fara nɔ. Tubulɔnbelema ko b'i lɔ tan fɛn kɔnɔ mana sisi jɛ. Maa jala bɛ kɔ kan na jala kunna, maa jala bɛ kɔ dɔgɔrɔ jala kunna, maa jala ka bo jala jala man ni jala ye ɛ mɔlɔ sunturu wele tɔ yiri jugu feere. Mamuru wula ti ko ma kɛ kelen kelen ka yafa n b'a tagara mɛ. Tula ka ya kubi masɔnɔ ye nusra baba la la tula. Tula murujugu masɔnɔ ye dɔgɔba jan tɛ so. Ka kelen ka ya murujugu mawale ye mamuru wula dale kelen. Ka k'i ma dunu nka jɛgɛ tɛ burama ye warajugu ye ayi ma dunu nka kelen mamuru den ka wasa de bɔn fɛ suman fɛ jɛgɛ tɛ sali bɛ turu wele. Kabako, nɛgɛ kɛrɛfɛ, a bɛ bamananw cɛ fɔ ka ba in na pewu. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka don Sakadugu ka taa Cɛma la, fo ka taa bila Sibiri la, Wasolon. Ee, kabako, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne y'o de fɔ n ko fɛn man di fɔliko la, fɔlikɛla min n'a b'i dɔn kojugu, a b'i bɔyɔrɔ dɔn, a b'i kabila dɔn. Ee, kabako, o ka di fɔlikɛla ko la kojugu. Donso sibi jɛlen, mɔgɔ tɛ n o ko jinɛ b'i bolo, mɔgɔ tɛ n o ko jinɛ t'i bolo, mɔgɔ tɛ n o k'i sela ko la, mɔgɔ tɛ n o ko wari b'i bolo, mɔgɔ tɛ n o ni ma ko la gɛlɛn kɛ. Nin simijɛ in tun bɛ bɔ makɔnɔkaw fɛ. Makɔnɔ donsoba y'a baro k'an ye cogo min, nin fɔli in sɔrɔla ka k'a fɔ simicɛ a ye wara de faga. O wara faga in kumu kɔnɔw la, numukɛ de ye nkɔni ta don dɔ ka taa dankɔrɔba in baro makɔnɔkaw fɛ. Simijɛ tun ye donso ye, donso jugu, simijɛ tun ye donso ye, kala gɛlɛn gosi. Karafe donsow tɛmɛna. Ŋɔnifɔlalu nafolotigi lajama, nafolotigi dɔn fɔlɔ tɛ n tɛna fɛnɛ dɛ. Cɛ waraba kɛlɛbaga kɛ ni ɲɛnɛ sigida kɛlɛbaga ni tɔɔrɔya tɛ lalakiya masa. Jarakɛ kɛlɛbaga dagara karansi ma. O de ka suru donso waraba jajo. Mamuso jinɛ bala fɛnɛ ka min ye wasolo a koro ka suru simo mara yiri jugu fɛnɛ. Koro ka suru ya dun ka fe fadenya mɔn kana dɛ. Ndran dɔ maga ma sumala ban sumana so wɛrɛ tɛ so. Mantran dɔ maga ma lala we fotigi lala. Kantran dɔ maga lala cɛ mɔgɔ kɔnɔ la badalabugu. Antran dɔ maga lala baro kɔnɔ tɛ so. Antran dɔ maga lala minɛ ma sɛnɛ yɔrɔ biri ma suma. Antran dɔ maga ma sumala we bamusa kulubali lala torokɔrɔbugu baro goyala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, hali ba nin kɔ, a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin ko. Kamara donso tɛ wuya fɔlɔ a bajalan tun kɔrɔ ma suma la. A bakari basiri bɛ tɛ so ntomakɔrɔbugu ka yafa ma tagara min. Kabako. Kalanden dun jigin ma suma la bakari basiri bɛ lale ala. Ka misira balaba wele n taara dɔn maga ka ɲini barasa. O min ka wara ɲɛnama minɛ k'o bila ya kibaru fɛ de kan diɲɛ ɲɛna. Bɛn ne janjo Maria bala siri mana n tɔgɔ ma. Jajiraka kɛlɛbaga dagaran si ma turu dankɔrɔ fira kɔrɔ la wasabeleba kɔni ni namara tɛ kɔrɔ ma. E baro kini se sibi jɛ. Ma kɔnɔ belebele kini tɔgɔ ma. Danba kɛlɛ mana danba la kurukuru mana daminɛ ɲini ka bi cɛ wusu da. Sekɔrɔlen baro ma sumalo ye mama tumani bɛ min. Sekɔrɔba dunu ka balanja sule lalɛ. A jamuru sango segin ma kɛ sino. Dugukɔnɔjan sigilen sinongoya la. A gbɛlɛla kubi ma sumalo ye dusuba numucɛ lala. Damasika dusu tagara min wasanw bɛ min. N taara nɔ maga biri ma suma. Maa sibi jɛre ko bɛna tuma na a bɛ ne ta waati n taara nɔ maga bɛ min sa. Jankɛ mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ murufa kɛ fara i bolo k'i kɛ su di kurukuru so. Jankɛ mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ mobili kɛ bi ye mɔgɔ k'i kɛ su di sira kanba so. E mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ i mana ji min ji k'i saran k'i kɛ su di we cɛ i tɛ kununa tun. E mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ mɔgɔ san kɛ jigin kan mɔgɔ san pɛrɛn kɛ jigin kan k'i kɛ su di kurukuru so. E mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ mɔgɔ i biri tɔgɔma lo min kunkurun k'i sɔgɔ k'i kɛ su di kurukuru so. E mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ ɲɔgɔn mɛ ŋɛnɛ kɛ k'i sa ta di diɲɛ ɲina. E mana n taara nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ dɔ jɛ hali biri lasigilan ka dankalan k'i bolo k'i kɛ su di kurukuru so. Ne lantana nɔ nka manden ne lantana nɔ nka e tigɛ fɔ dunun tɛ ne lantana nɔ nka e kalanden dɔn fɔli tɛ n taara ne diɲɛ dɔ. Ale nkɔni fɔla dɔn fɔli tɛ. Nɛgɛfɔla dɔn fɔli tɛ tigɛfɔla lu y'a dunu kan tɛ bolo la. Garabamɛ kelen yirima kelen faga dunu ka ni a tɔgɔ sibijɛ dunu ka ni tɔgɔ ma sa. Ja mɔgɔ tɛ n taara n'o k'i se la ko la. Kamele faga gbantigi wele sɔmɛse gbantigi b'a n'a den wolo diɲɛ baro de ye diɲɛ wagati ye kulubali la bama ni tɔgɔ ma. Jakite miiri sigi ne fila bila. Ja du fana maro ko n tɛ so. N b'a saka jakite lalɛ. Ja sinɛɲɔgɔn bu bɛ min. Ja masa sangare lalɛ k'i ma tunu nka bɛ ne la kunun kɔ. Ja diɲɛ baro de ye diɲɛ wagati ye. N taara nɔ maga ma suma lɛ. O kelen seduba ka dusu labolo ni minɛ la. Jima dunu nka ya sabali dɔɔni. A kɛ dusu to ye n bolo sibi jɛ n bolo. Jamana nana ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ k'i fantanya k'i bantanya k'i musontanya k'i mɔgɔntanya k'i kɛ kelen na mɔgɔw de fɔ la kelen kelen na mɔgɔya ma bɛ jɔn jɔn fɔ la kelen. Nba gbɛrɛ bɛrɛ wale sigi ne gbana ale mbere faga bɛrɛ wale le gbana ka ya dɔrɔ biri yan to madiya cɛwlenkɔrɔ sen ko ma kɛ wɔrɔ la ko bi caman la n taara n'o maga bɛ min. Damajeri sen ko ma ka sɛkɔrɔ kɔ bɔdɔ goya lɛ dalaka n'a kolontɔlɛ ma jɔ tumana donso biri ma suma segu ka y'a sira masa bɛ min barila ko bi ma sɔn la basan tumani la lɛ barila dɔ kariyanbɔrɔ donso tagara min loloba kɔnɔ tɛ so tumani fin sen ko ma kɛ bununkɔ cɛwlen bɛ min gbasajere donso tagara min misabilen sen ko ma kɛ na la ko bi caman la lɛ mɔgɔ bɛ ne n'a ka bɛ ne ɲɛ siga la bolo. Lɛgɛdɛnfali ye toro di tan yirijugu feere. Kima tunu nɔ ka ne sibijɛ. Makɔnɔkɛ y'a sen toro yirijugu feere. Ne bɛ janjo fi kelen ye sa. Ne kɛrɛfɛ waati bɛ ka taa dɛ. An bɛ jɛmukan min kɔnɔ waati ko tɛ dɛ. Diɲɛ yɛrɛ waati de b'a la ka taa. Hali biri suguna kɛ banba kɛ bɔ suguna ji dɔ k'i ta mɔgɔlo k'i kɛ su di kurukuru su. E mana ntana nɔ ni ma dɔn ko kɛ mɔgɔlo dankalan k'i bolo k'i kɛ su di diɲɛ turu nɛrɛ. E mana ntana nɔ ni ma dɔn ko kɛ diɲɛ dɔ samiya selen min mɔgɔlo sanpɛrɛn kɛ jigin kan k'i kɛ su di kurukuru su ntana nɔ man di. Kalo ma kelen ni ma kelen faga turu dankɔrɔ fira kɔrɔ la. Fila ka yafa ma tagara mɛ jakite mere si mɔn tagara miiri jugu feere. Cɛkɔrɔjan kɛɲɛ Alasani kan ka cɛkɔrɔjan dɔn hali n'a ma dɔn a kan k'a tɔgɔ mɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ balimunu cɛ tun lamininen don kalagbalɛngosiw de la walahi minnu tun b'u kali ni kalikan tun tɛ kɔrɔbɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a kɛra donsoya ye a kɛra somaya ye a kɛra jinɛtigi ye a kɛra domaya ye a kɛra wayinbaya ye kɔni walahi dankɔrɔbaw tun bɛ balimunu cɛ n'a lamini na yan walahi Buguni jamana in ye jamana belebeleba. Nin bɛɛ ye Buguni kan. A ta fɔ nkɔnifɔlaw ye u ka to sɔn ka nin morceau kɔrɔba ninnu lamɛn ni cɛgbɛlɛ minnu tɔgɔ filɛ ka fɔ nin u ka to sɔn ka ninnu fɔ walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu sigilen don donsoya ni an ka dɔnni golow kan u ka se ka ninnu tɔgɔ ninnu fana ta barisabula nin dɔw bɛ yen n'i y'i kali ninnu dɔw tɔgɔ la walahi a ko bɛ dilan barisabula ninnu caman bɛ olu ma sira fila tɔgɔma u sira kelen pe kɔni. Kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati banna. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Donsobaw aw tun jɛna ka waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ bi su in na kulun sera sama kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔ kɔni ani aw la nisɔndiyali yɛrɛ fana hukumu kɔnɔnaw la kɔni. Namara faama Bakari Sangare ne ka nin kalanden kuma ninnu kɔnɔ ni a y'a sɔrɔ ne donna maa min kasi la an bɛ hakɛ to ɲini kɛ o tigi fɛ o tigi kan to tɛ ye o kan to kɔntɔrɔn ni sanni ye o kan to manimori ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tigi kan to a bolo furaw ye o kan to a kɔnɔ dalu ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tigi kan to dankunna jinɛw ye ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 13 waati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumaso kelen in ale kɔnɔ yan sini ni Ala sɔnna ma an ni Kɔligo Amadu an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan in ale kɔnɔ an ni Abu Lalabi yɛrɛ fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ jɛmukan in ale kɔnɔ i n'a fɔ Abu Lalabi a y'a fɔ an ye cogo min na sisan kɔni an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ni ko aw dansɔgɔ an y'a bila yɔrɔ min na bi ni Ala sɔnna ma sini an b'a ta o da la kɔni kabako aw ni ko aw dansɔgɔ ni taa ni bɛn. A tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye, cɛ i ye kuma o tɛ fɔ, mɔgɔ ye kuma o tɛ fɔ. A tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ ne bɛ tɔgɔ jugu kɔni tɔgɔ ɲuman ye jaka, cɛ i ye kuma o tɛ fɔ dɛ. A tɔgɔ jugu kɔni tɔgɔ ɲuman ye Dramane, mɔgɔ ne bɛ tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye Dramane, mɔgɔ ye kuma o tɛ fɔ tugun. A kɔnɔdi taara ni subatɔ de la dɛ. A tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye nka ni su. A tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye jaka, mɔgɔ ye.